Aw minnu sɔgɔlen don an nin wagati in na Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, an ka foli ani waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. Bi ye alamisa ye, avril kalo tile 3 san 2025. A y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɔnɔna na. Kunnafoni daminɛna, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye AES ale ni Irisi jamana olu bɛ lajɛla nin wagati in na Irisikaw olu fɛ yen nɔ. O de hukumu kɔnɔna na, fɛn mun ye Mali ka minisiri mun bɛ ni ale ka baara ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma, ni o ye Abdoulaye Diop ye, fo ka taa se Nizɛrikaw olu ka minisiri mun fana bɛ ni o ka baara ɲɛsinnen don Nizɛri jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma, ni o ye Bakari Yawo Sangare, fo ka taa se Burkinabé olu ka chef de la diplomatie, ni o ye karamɔgɔ Jean-Marie Traoré ye. Ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Irisilakaw olu fɛ yen nɔ walasa u ni Irisi marabaaw bɛ se ka kuma cogoya mun na Irisi ale ni AES bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma don nataw la ni ka baara caman olu sigi sen kan. O baara ninnu dɔ bɛ tali kɛ fɛn mun ye lakanako binakun kan, AES jamana olu ni Irisi la bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na walasa lakanabaliya mun bɛ Sahel kɔnɔna na o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na, ani fɛn mun ye an ka sɔrɔ sira olu bɛ se ka yiriwa cogo min na don nata olu kɔnɔna na. An bɛ taa an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na. Fɛn mun ye nin wagati laban ninnu kɔnɔna na, an ka finitigilakaw ka wulikajɔ bonyalen don kosɛbɛ Kidali région ale kɔnɔna na. K'a daminɛ marisi kalo tile 31 ka na se avril kalo tile fɔlɔ ma san 2025, fɛn min ye an ka finitigilakaw ka pankuru mun bɛ yen ni a bɛ wele ko drone aéronef, ale bɔra ka bi Kidali région ale kɔnɔna na, ni an ka état-major général des armées ni ale tun ye bataki kɛ a ko kan. Wagati damadɔ o tɛmɛnen kɔfɛ, fɛn min ye Algérie jamana fana ale ye bataki dɔ bɔ k'a jira k'a fɔ fɛn min ye drone dɔ ni o donna Algérie jamana kɔnɔ ni kilo 2 bɔɲɔgɔnko ye, mun kɛra sababu ye Algérie finitigilakaw yɛrɛ drone yɛrɛ bon ni k'a bin. O de hukumu kɔnɔna na, an ka état-major général des armées Umaru Jara kununko a bɔra ni ka ɲɛfɔli kɛ. A y'a jira k'a fɔ fɛn mun ye an ka finitigilakaw u bɛ wulikajɔ ni fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen na walasa an ka jamana o bɛ se ka ba ci cogoya mun na. O de hukumu kɔnɔna na, a y'a jira k'a fɔ an ka finitigilakaw olu b'u ka baara ni k'a ɲɛdɔn kosɛbɛ kosɛbɛ, k'u tɛ bɔ u ka jamana kɔnɔ ni ka don jamana wɛrɛ kɔnɔna na u kɛlɛ o sira fɛ. A y'a jira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli olu bɛ sen na walasa don nataw la a ko yɛrɛ tiɲɛ bɛ dɔn cogoya mun na. Walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ, an ka jɛ ni ka état-major yɛrɛ ka kɔrɔfɔw lamɛn. An ɲi Malidenw fɛ, u k'u hakili sigi, u k'u hakili sigi, u ka da an ka faamaw na. A laban ye mun ye? N bɛ fɛ ka maliyɛnw denw rassurer k'a fɔ ko nin incident mun kɛra tan tɛ foyi b'an ka fanga la. Hali bi an bɛ yɔrɔ mun na tan, an bɛ opérer jamana yɔrɔ fɛn fɛn. La preuve que sɔgɔmada in na, nin fɛn kɛra kunun sɔgɔmada in na, le même le dans la même dans, dans le même secteur, dans la même localité de Tinzaouatène, an ye action dɔ kɛ yen sɔgɔmada in na, i n'a fɔ communiqué y'a fɔ cogoya min na. An bɛ continuer baara fɛ fo k'a fɔ k'a baara kɛra ka jɛ. An b'a ɲini maliyɛnw fɛ, mɔgɔ si kana douter. An dalen b'an ka ɲɛmɔgɔw la, n b'a ɲini maliyɛnw fɛ u ka d'an na. Armée ɲuman daminɛ bɛ mun, mɔgɔ mun bɛ armée ɲɛma, n'an bɛ ka orientation politique mun suit la, an b'a dɔn k'a fɔ ko mission noble don. An tɛ foyi wɛrɛ la ni jamana lakana in tɛ. An tɛna fɔ k'an bɛ siran mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ, an tɛ siran mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ. Mali tɛmɛna yɔrɔ mun fɛ, tɛmɛna nɔ fo ka na se bi bi in na, Mali tɛ siran mɔgɔ si ɲɛ. Ni an bɛ baara kɛ, sariya ye mun fɔ, an bɛ baara kɛ o cadre la. Donc an b'a ɲini maliyɛndenw fɛ hali bi, aéronef mun binna tan, a kana mɔgɔ si fɛn, capacité b'an bolo hali bi. Sɔgɔmada in na que dans la localité de Tinzaouatène, an taara ka taa frappe kɛ sɔgɔmada in na. An ye objectif ba dɔ traité sɔgɔmada in na. Gabriel Touré ale baarakɛla mun tun datugunen bɛ kaso la a bɛ tile 2 bɔɲɔgɔnko bɔ, ni o ye professeur Burulayi Samake, ni mun kɛra sababu ye fɛn mun ye Gabriel Touré baarakɛlaw ka lafasali tɔn jɛkulu mun tun bɛ yen, olu tun tan bɛ grève illimité la. Nin wagati in na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn mun ye professeur Burulayi Samake ale labilala liberté provisoire hukumu kɔnɔna na. A ka kiiriw bilalen don ka avril kalo tile 24 nataw makɔnɔ. An bɛ taa CEDEAO ka kibaruya olu kɔnɔna na, ka sanga ni Mali, Niger ani Burkina olu bɔlen CEDEAO jɛkulu la bi alamisa avril kalo tile 3 san 2025, CEDEAO ale ka cour de la justice olu ye kibaruya di kɛ k'a jira k'a fɔ ka sanga ni nin jamana 3 bɔlen ye CEDEAO jɛkulu kɔnɔna na, ka cour de la justice ale ye kibaruya di kɛ k'a fɔ ko CEDEAO ale ye kibaruya di kɛ k'a fɔ fɛn mun ye nin affaire ninnu ye, k'u y'a bɛɛ bila ka bi ka sanga ni Mali ale ni Niger bɔlen ye CEDEAO jɛkulu ale kɔnɔna na. Ni Mali ka affaire mun tun bɛ CEDEAO ka cour de la justice la, o bɛ taa fɔ affaire 16 bɔɲɔgɔnko. Burkina ale ka affaire bɛ taa affaire 5 ɲɔgɔn na. Fɛn mun ye Niger jamana ale ka affaire mun tun bɛ cour de la justice de la CEDEAO ale binna kun kan, o bɛ taa 12 bɔɲɔgɔnko la. Taa kɔ Kɔkan kibaru la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la, fɛn min ye Burkina Faso, ale ye finitigilakaw olu ka wulikajɔ dɔ kɛra sababu ye u ka marabolo min bɛ yen ni a bɛ wele ko Boucle du Nouhoum, mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jadiwale tigilamaa caman ni ka tɛgɛ da kɛ u bolofɛn minɛn caman kan. An bi Ala ka AES jamana olu basigi. Mali kunnafoni TV lajɛbaw, ni de bɛ dansigi kɛ an ka bi kibaruyaw la. An sera ka mun sɔrɔ k'o da tulo kan, an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.